Sanufa madedo ubudenge sarafo sanuka baru kadi iyo balulo ini jar mangane sarafo ni jefi manga bubude sarafo saduni jefi manga iyo badu igabara kadine sarafo gabaru kadi bubude sarafo sanuka baru kadi Kabablo télévision Nyamadabaw anga foli bilase au belajelema dante foli mina au monobe ni watina sani au ye anga jabaran so de suganti wala sa obseka kuna foni nyuma soro to kamina ambe au belajele fu dante foli mina ni ngoni mena ke ladai en fait duko kun kono shekele ka sangani kariyo kari amena jemukan krengrene do sigi senka minni obena tadige anga jamana fasir gafew oluye dako mino soro ka tente ka damne ndene temene fokana bla bikarina opmana jamana fasir gafe jemu kariyo kari abe au hakli toala kabablo jabarani so sanfɛ amena lase awma duko kun kono shekele opmana ambe au belajele fo au ka kabablo jabarani so sugantili la ani akanunina wala sa menye kuna foni nyumayi kuna foni jele abuse go soro tugumina amba fo belajele nyina dimanche doyina ka fo o belajele bismillah au ka jabaranu nyekoro menun tay téléphone android wi menun tay iphone wi menun be ni ulu tay tablette wi hakaja kata se ordinateur ma ambi au belajele fo dante folimina au bismillah dogokun jamana fasir gafe jemuka kenekan dakun damado o debena ke an donkan bi ningo dakun damado o ye ka damlen denen temene kana bla bikarina anga jamana kuna funi sebenaw daka kalmu koni sebekoro ji chorna dakun minun kama amena ulu de nyeblake au yesisa ni dakun be no mini o ye jamana fasiri gafe tikila mugo koni ka dabaji no kosebe o ye député Sumela Sise ka blali a nyamadugo bawfe kalo woro don sigi don kan Sumela Sise aye akademaya lasoro anga jamana faba kono ambe wati mina iko sisa mouvement M5 RFP ye kunafundi laje doke kasangani transition koy fasir gafe tigiw dasira uma ni dogokun kono ni mugo hakilla ka fo olu be u kunfɛ no ye M5 RFP mugo ye u y'a yira kenen kay no ka fo alaka shidi alakali bagaw ma franjoro fanga koni chokora atoye fen jumɛn sisan o ye baara ye ni dɔgɔkun kono fasir gafe caman be minnu ye ni dakun kɛ u ka ɲɛblaw ye dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na ni de bena kɛ an ka bi dɔgɔkun ye jamana fasir gafe jɛmu ni ye a ɲɛblaw ye minnu ni olu bena tɛntɛn ka di aw ma sisan yani o cɛ an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ aw ni ne an bɛ ɲɛmadali dɔ kɛ ka sanga ni an kokɔrɔdɔnbaa ye i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogo min na ŋunu ale san sɔrɔ man di ne juru tɛ an bɛ segin ka na sɔɔni dɔrɔn miniti 2 kɔnɔna na min ye jamana fasir gafe jɛmu ye k'o tɛntɛn ka di aw ma an bɛ sira di an kokɔrɔdɔnbaw ma an filɛba aw mɛ ɲana kɔnɔ mana si ɲana kɔnɔ den ta dugu la min da bɔra kuma in kɔrɔ ye mun ye an ka su damu ɲɛfɔ an ɲana kabini bi ma se kalanden colonun ta an bɛ fura dɔw fara ɲɔgɔn kan furabulu lo wa fɛn min lo n kɔni tɛ ka ala ye k'a lɔ a kun ye mun ye k'a bɔ dibira k'a bila yeelen na nabaratɔw bɛ ka kuma mun fɔ an ɲana k'a bɔra ka kuma can yira a la nin de ye su damu ye a filɛ a ɲɛfɔra an ɲana cogo min na a b'o cogo de la n'a ka dɔ wɛrɛ ye fan wɛrɛ fɛ o tɛ su damu ye kalanden colonun minnu nana
ama fɔ an yɛrɛ bamanankan na ko ne ka mɔgɔ ka ɲindimi furakɛ k'a ka jugu ka tigɛ si ma o tuma na su damu cataribɔ tɛ koyi baara ɲɛlɔn ni kolo ne ka baara min ɲɛlɔn dɔrɔn ka bila sira kan i b'a ɲɛ le sɔrɔ o tuma na su damu yɛrɛ yɛrɛ le filɛ de ye dɔgɔtɔrɔ Usumani Jarata su damu le ye nin ye siga tɛ min na o le ye nin ye a bɛ nin baranin de kɔnɔ a mana ladege cogo o cogo la a ye dɔgɔtɔrɔ Usumani Jara wele a ta numéro la 66 19 19 22 74 24 24 16 83 00 73 43 Bako Jikɔrɔni station ɲantaw kɔfɛ balontan terrain kɛrɛfɛ Bako Jikɔrɔni sugu kɛrɛfɛ yɔrɔ wɛrɛ ma fɔ a ɲɛna wa dɔgɔtɔrɔ Usumani Jara représenté tɛ Mali fan si den kelen fɛ ala sago a bonya baara wa kangarala kanu dɔgɔtɔrɔ Usumani Jara n'a ta baarakɛɲɔgɔnw n'a ta laboratoire k'a daminɛ a daminɛ na fo ka se a laban yɔrɔ la mɔgɔ mɔgɔ agrément de b'a bolo yamaruya b'a bolo wa ni laboratoire baw le bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka baara kɛ mɔgɔ mɔgɔ ni dɔgɔtɔrɔ Usumani Jara mana i tɛgɛ minɛ k'e b'a ta fura pirater walima k'e ta fura dilan k'a tɔgɔ la dɔgɔtɔrɔ Usumani Jara ta fura la e mana minɛ min mana sɔrɔ e yɛrɛ ɲɛ wɔɔrɔ e ka ɲini kolo ɲini fɛn de sɔrɔ fɛn ala sago a bonya baara ne bɛ dan yɔrɔ nin na su damu filɛ ka su ja mana k'a kɛ tama tama kalo kelen traitement no hakɛto b'o kan sɔli ala Mamadu Hate an bɛ foli ni waleɲuman dɔ ta ka lasaw bɛɛ lajɛlen ma ka aw ladɔnniya k'a fɔ nin ye an seginnen ka na an ka jamana fasiri gafe jɛmu kɛnɛ kan an y'o de fɔ ɲɛna k'a fɔ ka daminɛ ntɛnɛn tɛmɛnen ka na bila kari in na an ka jamana kunnafoni sɛbɛnnaw n'o ye fasiri gafe tigilamɔgɔw ye u ye dakun minnu ni u y'o sɛbɛkɔrɔ tɛntɛn an da bɛna se olu de ma i n'a fɔ ɲɛbilaw la an y'a fɔ ɲɛna cogo min na an b'a daminɛ ni gafe min ye o ye Nouvelle Horizon olu tun kun y'a fɔ a bɛ tile damadɔ bɔ sisan kɔni a waliyara min ye Sumɛla Sise ani Sophie Petroni u ka bilali kɔni a dangɛnɛmayara sisan ka sanga ni sɛgɛsɛgɛli dɔ ni o kɛra kɔsa in na jɛkulu min bɛ yen ni a bɛ fɔ ale ma ko GSIM les Nouvelle Horizon mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ntɛnɛn don octobre kalo tile 5 olu ka o dantigɛlen senfɛ olu ma yira fiyewu k'a jira k'a fɔ min ye Sumɛla Sise a bilala ni o y'a sɔrɔ dɔw tun kɔni sigasigalen don a la olu kɔni ka hakilina kɔni ma falen olu hakilina bɛ a cogo kɔrɔ la ka sanga ni alamisa don ye octobre kalo tile 8 yɛrɛ don kunnafoni sɛbɛntiyara an ka masakɛ dagayɔrɔ fɛ jɛkulu min fana sigira Sumɛla Sise bilali kama o président o fana ye kunnafoni sɔnji la ka taa se an ka jamana minisirikuntigi kɔrɔ n'o ye Usmane Isufi Mayiga ye fɛn min ye Faransi jamana ɲɛmɔgɔyaso ye Nouvelle Horizon ka fɔ la ninnu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan k'u da don fili kelen na k'a fiyɛ ni ka honorable Sumɛla Sise a ka bilali ko suma fɔ a bɛ se farinya wale tigilamɔgɔ sigiyɔrɔma 200 ani dɔ ma minnu ni olu labilara walasa Sumɛla Sise ani Sophie Petroni olu bɛ se ka fiɲɛ lasɔrɔ cogo min na nin ye journal Le Point ale ka bɔli ye ka sanga ni a ka dakun ye journal Le Point ka ɲɛbilaw la a y'a jira k'a fɔ Sumɛla ka seginne a ka denbaya la nin ye jigiyaw bangenen ye kura ye Sumɛla Sise ale min kun ye fanga sinamatɔn ka ɲɛkun ye a ɲɛmadugubaw ye cɔmi k'a la mars kalo tile 25 tɛmɛnen waati min na a tun kun bɛ wulikajɔ la min ye député Kalata lakamuniw ye ɲafunke kɛnɛkɛnɛma Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna na a bɛ minɛ waati ni min na coyi sigana caman tun kun ye bolodengɔni ɲɛsin Amadu Kunfa ka jɛkulu ma n'i ye Sumɛla minɛ yɔrɔ jateminɛ journal Le Point ka fɔ la nin jɛkulu in de ka mara bɛ boli n'o ye Amadu Kunfa ye ale de ka mara bɛ boli nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kan jɛkulu in dun a yirala k'a fɔ réseau Al-Qaïda bolofara min bɛ diɲɛ ɲɛfɛ olu ka lasigidenw don Sumɛla Sise ani musolaka in n'o ye Faransi jamana kɔnɔden ye olu mɔgɔ 2 dɔrɔn kun tɛ bolo la banbacimaw bolo a bɛ se mɔgɔ 4 ma minnu ni olu bilala ka bɔ ayiwa kaso jugu in na journal Le Point ka dantigɛli la u y'a jira u ka fasiri kɔnɔ k'a fɔ jadisi ninnu minnu ni olu de bilalen filɛ nin u bilala ka bɛn ni waati ye waati min ni an bɛ se k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ kuraw sugandira wa o kɔfɛ min ye an ka jamana kuntigi kɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye a kɛra ka bɛn ni ale fana ka fanga dafirili ye ka sanga ni utikalo tile 18 ye
jamana maa ɲɛma kuraw ka sanga ni octobre kalo tile 4 ye journal Le Point ka fɔ la olu kɔni ye terroriste maa 100 ni kɔ ɲɔgɔnna de bila walasa min ye Sumela Sise ani Sophie Petroni Faransi jamana kɔnɔden olu bɛ se ka fiɲɛ lasɔrɔ cogo min na ka kɔn Sumela ka bilali ɲɛ journal Le Point ka fɔ la min ye Sumela ɲɛmadugubaw u y'a yira k'a fɔ olu ka kɛlɛkɛcɛ ngulɔmaw u ka tɔn yɛrɛ ɲɛnamaya tɛ taa minnu kɔ olu minɛnen don an ka jamana marabaw fɛ o tumana walasa ka se ka Sumela ani Sophie Petroni ni kumabɔ u y'a ɲini k'a fɔ u ka jihadiste maa 100 ni kɔ bɛ olu ka se ka labila tile 2 o kɔfɛ u labana k'a yira k'a fɔ a ka ca ni mɔgɔ 100 a bɛ se mɔgɔ 102 ɲɔgɔnna ma olu bɛɛ lajɛlen de bila la walasa min ye Sumela Sise ani Sophie Petroni ka taa se Italie jamana kɔnɔden 2 ma olu bɛ se ka fiɲɛ lasɔrɔ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ u ka bilali kɔni ma kɛ bilali gansan ye kalo 6 kɔfɛ don sigi don kan min ye député Sumela Sise a bilala nin ye le soir de Bamako ka nisɔndiya ɲɛbila ye a ka jumadon bɔla na ka sanga ni octobre kalo tile 9 ye coyi le soir de Bamako ka fɔ la Sumela tun kun minɛnen don jɛkulu fɛ a bɛ fɔ min ma nanzarakan na ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans n'a coro ɲɔgɔn kɔnɔ ye GSIMI tiɲɛ don k'a fɔ wulikajɔ caman tun kun kɛra yanni ka se bi ma jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni olu ka baara ɲɛsinnen bɛ dugujukɔrɔ kunnafoni ɲinini fɛ ka taa se Mali lakana tigilamɔgɔw ma hakaja an dɛmɛbaa jɛkulu ale ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira Sumela labilali kama ninnu bɛɛ lajɛlen de ye wulikajɔw kɛ k'u hakilinaw ni u ŋaniyaw kɛ kelen ye walasa min ye Sumela Sise a bɛ se ka bila ka bɔ farinya wale tigilamɔgɔ ninnu bolo cogo min na kabiri kunnafoni kɔni bɔra ka ben k'a fɔ Sumela Sise bilala nin kɔni bɛ kɛ sababu ye ka se ka ŋunuŋunu caman de dansira la ŋunuŋunu minnu ni mɔgɔw tun kun sigalen don a la yala Sumela Sise a bɛ balola yɛrɛ wa yala Sumela Sise a bɛna bila ka bɛn ni don jumɛn walima san jumɛn ye journal Le Soir de Bamako ka fɔ la siɲɛ caman a bɛ fɔ ko Sumela Sise bilala nka u bɛ taa sɔrɔ foyi ma kɛ ko la fɔlɔ maliden cɛman ni maliden musoman kun sigilen bɛ ka kunnafoni duman min kɔnɔ o kunnafoni de bɔra ka bɛn alamisa don min ye député Sumela Sise ka bilali ye a kelen dɔrɔn tɛ Sumela Sise Sophie Petroni ani Italie jamana kɔnɔden wɔɔrɔw olu fana tun kun ɲɛma dogolen don farinya wale tigilamɔgɔw bolo nin ye journal L'Indépendant ka ɲɛbila ye ka sanga ni a ka jumadon bɔli octobre kalo tile 9 coyi sisan kɔni yirayira banna tanbaki banna hakilina filanfila banna kunnafoni bɔra ka ben min ye Sumela Sise ye a labilara a ye kalo 6 ɲɔgɔnna de kɛ a ɲɛmadugubaw bolo journal L'Indépendant ka fɔ la tile 100 ani tile 90 opposition ɲɛkun n'o ye Sumela Sise ye a bilala octobre kalo tile 8 don n'o bɛnna alamisa tɛmɛnen ma ani mɔgɔ wɛrɛ fana tun kun bɛ ɲɛmadugu in na n'o ye Faransi jamana kɔnɔden min tɔgɔ ye Sophie Petroni ka sanga ni nɛgɛ kaɲɛ 19 waati ye safo seli waati min ye sɔrɔdasiw ka pankuru ye o de kun kan ka bɔ ni maa ɲɛmadogolen ninnu ye ka na n'u ye an ka jamana yɛrɛ faaba kɔnɔ o waati kelen de coyi journal L'Indépendant ka fɔ la hali bi pankuru ye sira minɛ ka bɔ Tesalit Kidali marabolo kɔnɔ ka na cun an ka jamana faaba kɔnɔ ka sanga ni olu yɛrɛ kunnafoni sɔrɔ sira minnu fɛ mɔgɔ minnu ni olu tun kun ɲɛma dogolen don ni u bilala n'u donna pankuru in kɔnɔ k'an ka jamana faaba kɔnɔna sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen tun kun ka kɛnɛ u nin na nka a yirala k'a fɔ hali bi u k'u hakili to u ka kɛnɛyaw la hali bi journal L'Indépendant ka walawalali la waati min na Sumela Sise minɛnen don k'a ɲɛma dogo a ka minɛni kundala yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ n'o ye kalo 6 ye don kelen n'a da kelen maa si ma bɔ ka dantigɛli kɛ k'a fɔ nin farinya wale in maa si ma bɔ ka dantigɛli kɛ k'a fɔ nin farinya wale in cɛ m'a kɛ muso m'a kɛ anw de nɔ don a nana se kisa dɔ yɛrɛ la L'Indépendant mɔgɔw ka fɔ la malidenw tun kun sigara n'o y'a sɔrɔ député Sumela Sise yɛrɛ bɛ balo la fo ka taa se utu kalo o bɛ taa sa kumani min na diɲɛ selekana ni tɔnba ka bolofara min bɛ yen nɔ ni ale ka baara ɲɛsinnen bɛ mɔgɔ minnu ni olu siranna kɛlɛw ɲɛ ka t'u ɲɛmadogo yɔrɔ wɛrɛw la o jɛkulu nana ka na sɛbɛn dɔ di Sumela Sise ka denbaya ma n'o ye bataki ye min b'a jira k'a fɔ Sumela Sise yɛrɛ a bɛ balo la wa sɛbɛnni kɛbaa kun ye jɔn ye o kun ye Sumela Sise yɛrɛ ye
o sɛbɛnni kɛ kun ye min ye a ka se ka dɔn a ka sɛbɛnni kɛ nɔfɛ k'a fɔ ale Sumala Sise bɛ balo la. L'indépendant mɔgɔw ka fɔ la nin kɔni bɛ kɛ sababu ye min kɔni ye Sumala Sise a ka se ka fiɲɛ sɔrɔ nka ka kɔn u ɲɛ tɛrɛmɛliw de kɛra min ye falenw ye kasoladen falenw olu de kɛra a bɛ se jihadisi 200 ɲɔgɔnna ma minnu ni olu fana labilara fɔlɔ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ yanni fariɲawale tigilamɔgɔw ka Sumala labila. L'indépendant y'a jira tuguni k'a fɔ bilali kɔfɛ nafolomugu de kɔni sarala walasa Sumala Sise ani Sophie Petroni olu bɛ se ka bila cogo min na nka l'indépendant labanna k'a ka kɔrɔfɔ kuncɛ ni ɲininkali dɔ to min o ye jumɛn ye k'a fɔ nin nafolomugu min saralen filɛ nin ye terrorisiw ye ko maa kɔni bɛ se ka sigi a kan k'a fɔ farafinna saheli jamanaw kɔnɔ min ye fariɲawale ye hali bi don dumanw bɛ kɔfɛ ka na a ma se ban ye fɔlɔ. Journal l'indépendant kɔfɛ min ye kunnafoni fasiri gafe wɛrɛ tuguni n'an b'a fɔ ale ma ko le Sphinx olu fana dasera honorable Sumala Sise ka bilali ma ani Sophie Petroni an bɛ kalimu sɛmɛ min kan o ye hali n'o y'a sɔrɔ a kɔrɔfɔ kɔni kun cɛ man ɲi olu da dɔɔni ko ni a kɛcogoya kama ka sanga ni para ɲɛfila ye kunungo kɔnɔ olu de tun kun y'a jira ka sanga ni jumadonya dɔ ye ko min ye honorable Sumala Sise ko a bɛ dugujukɔrɔso dɔ kɔnɔ Elhajo Ibrahim Boubacar Keita nɔ na n'o ye an ka jamanakuntigi kɔrɔ ye o n'a kunnafoniw laban bɛ k'a jira k'a fɔ min ye Sumala Sise a tun kun ɲɛma dogolen don kɔrɔfɛmɔgɔw yɛrɛ de bolo lakika yɛrɛ la ko maa kɔni bɛ se k'a fɔ min ye kunnafoni fasiri gafe le Sphinx ye a donni kama u ye fili bila maliyɛn camanba de kun na nka o n'a ta bɛɛ Sumala Sise ka bilali kɔni u ye fila fila ta a la hali n'o y'a sɔrɔ a ma kɛ kunnafoni janbaw ye Sumala Sise ani Sophie Petroni sisan kɔni u bilala o kɛra le Sphinx u ka ayiwa dugumana kunnafoni dɔ ye ka sanga ni u ka octobre kalo tile 9 kunnafoniw bɔli kunnafoni di gafe le Sphinx u kɔni ma walawalali ni ɲɛfɔli janba kɛ ka sanga ni Sumala Sise ka bilali nka u fana bɛ jɔrɔnanko dɔ ta ni k'a da kɛnɛ kan o ye jumɛn ye o ye k'a fɔ Sumala Sise bilali min kɛlen filɛ nin ani Sophie Petroni ko mɔgɔ bɛ se k'a fɔ hali bi dibidibi yɔrɔ dɔw bɛ a koɲɛw kɔnɔ minnu ni olu ma da kɛnɛ kan o b'a jira k'a fɔ bala yɔrɔ bɛɛ ma fɔ malidenw ani diɲɛ seleke naani bɛɛ ye u kɔni ye layidu di n'o ye journal le Sphinx mɔgɔw ye k'a fɔ don nataw la u kɔni bɛna segin a ko ɲɛ kan hali bi u bɛn'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ walasa ka se ka maliyɛn cɛman ani maliyɛn musoman bɛɛ lajɛlen bɔ a kunnafoni kunpan na cogo min na hali bi ka sanga ni dɔgɔkun kunnafoniw ye k'a daminɛ ntɛnɛn tɛmɛnen ka n'a bila kari in na an ka jamana fasiri gafew ye kalimu ɲɛgɛ waleya wɛrɛ ka tuguni waleya min ni an bɛ se k'a fɔ o kɛra dakun la kumaba ye dɔgɔ furancɛ kɔnɔna na jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ale ma ko M5 RFP olu ye kunnafoni lajɛ belebeleba dɔ kɛ an ka jamana faaba kɔnɔ dɔgɔkun in kɔnɔna na o kunnafoni lajɛ senfɛ min ye an ka jamana fasiriso caman ye olu ye tɛntɛnni kɛ ka sanga ni M5 RFP ka kunnafoni lajɛ in ye an b'a daminɛ ni kunnafoni so min ye a bɛ fɔ ale de ma ko Nouvelle Horizon ka sanga ni Nouvelle Horizon mɔgɔw ka bɔli ye u kɔni y'a jira u ka ɲɛbila la ko ni mɔgɔ minnu hakili la k'a fɔ olu birilen ɲɔgɔnni na nin ye M5 RFP mɔgɔw kumakan ye kɛrɛnkɛrɛnma min ye Choguel Kokala Mayiga ye ko ni mɔgɔw hakili la k'a fɔ mana de birila olu ɲɛna olu kɔni bɛ duwawu de kɛ ala ka si di a lakalibaw ma M5 RFP kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ u ye dantigɛli caman kɛ dantigɛli minnu ni olu bɛ ta ka sanga ni jɔyɔrɔ min bɛ u la ani hakilina min bɛ u la ani u bɛ ka baara kɛ hukumu min kɔnɔna na kabiri an ka faranjɔrɔ fanga gouvernement sigira don min na an bɛ min da u bɛɛ lajɛlen tulo kan Nouvelle Horizon mɔgɔw ka ɲɛbila la u y'a jira k'a fɔ nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye gouvernement sigilen kɔfɛ M5 RFP ka kunnafonidilaw wele walasa u ka kunnafoni lajɛ dɔw kɛ M5 RFP ɲɛmɔgɔya bolo ka dantigɛli la mɔgɔ min ye kɔrɔfɔ kɔni ta gale o ye Choguel Kokala Mayiga ye ale kɔfɛ Maître Muntaka Tall ka taa se Ibrahima Ikasa Mayiga ma Madame Si Kadiatuso Modibo Sidibe Imam Umar Jara ani komite yɛrɛ ɲɛkun olu caman tun bɛ kɛnɛ kan u y'u ka kunnafoni lajɛ in daminɛ ni dantigɛli sɛbɛn dɔ kalanni ye ka sanga ni M5 RFP yɛrɛ ka hakilina ani a kɔnɔna ko ye o dantigɛli sɛbɛn in de kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ an bɛ don minɛ ko bi fɛn min kɔni ye wulikajɔ caman ye o taara olu kɔ kan fɛn min ye baara caman ye o bolodara an ka jamana in kɔnɔ ka sɔrɔ olu ma wele
ningu hakila ɲininkali kɛ kuma tɛ k'a fɔ olu ka tasa daminɛ u fana ka se ka u niyɔrɔ sɔrɔ ka fɔ a la nga u y'a yira k'a fɔ minɛ dɔ jɛngɛnna a kɔnɔfɛn ma bɔn nin tɛna olu bali abada nin tɛna olu farifa abada u ye Mali kura kɛlɛ min daminɛ hali bi fo nin yɔrɔ in na olu bɛna tɛmɛ ni Mali kura in kɛlɛ ye ka sanga ni Imam Mahamudu Diko yala gouvernement kura min sigilen filɛ nin ye Imam Mahamudu Diko a hakilila bɛ a la wa walima ani ɲɛmɔgɔw bɛ a jɛ la wa Imam Umar Jara ale ye dantigɛli kɛ kɛnɛ ka yen nɔ ka sanga ni kunnafonidilaw ka ɲininkali ye k'a jira k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ Imam Mahamudu Diko tun kun ɲininkara gouvernement min sigilen filɛ nin ye min ye Mohamed Saliya Touré o dɔrɔn pe tun tɛna ta ka don gouvernement kɔnɔna na ka maa tɔw to yen Maître Muntaka Tall Nouvel Horizon ka fɔla hali bi u y'a yira k'a fɔ u ka dantigɛli kɔnɔna na ale dasira min ma o de ye ko mɔgɔ caman y'a yira k'a fɔ M5 RFP sara a su donna ka ban ale kɔni y'a yira k'a fɔ min ye mouvement du 5 juin M5 RFP hakilina de don jamanadenw de don olu kɔni ye kɔrɔfɔ caman mɛn nka olu tɛn'u sigi k'u bɛna maa jaabi kuma tɛ k'a fɔ k'u bɛna maa ka kiiri ta k'o da lɛfɛ kan k'a yanga olu kɔni bɛ min dɔn n'o de ye k'a fɔ u ɲɛ bɛ fɛn min na olu bɛ Maliko kɛlɛ de la n'o ye M5 RFP olu tɛ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ la Nouvel Horizon ka fɔ la Nouvel Horizon kɔfɛ fasiri gafe wɛrɛ fana bɛ yen minnu ni olu ye kalimu ɲɛgɛn ka sanga ni M5 RFP ka kunnafoni lajɛ ye dɔgɔkun in kɔnɔna na o ye le soir de Bamako le soir de Bamako y'a yira a ka jumadon bɔla na ka sanga ni M5 RFP ka kunnafoni lajɛ ye k'a jira k'a fɔ kɛnɛ ka yen nɔ k'a fɔra M5 RFP mɔgɔw fɛ k'a fɔ u bɛna wuli ka siraw taama min bɛ tali kɛ sariya ko nasira kan baara o baara waleya o waleya baara bolodalen fɛn o fɛn ni o de taara k'a boloda an ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ min ye faraɲɔgɔn fanga ye o ka kan ka labaara sariya min kɔnɔ n'o kɛn bɛ a damana gafe ba kelen ye ni baara fɛn fɛn bolodara k'a sɔrɔ o sariya gafe in kɔnɔ kuma ma da kɛnɛ kan maliden bɛɛ ka se k'a kɔnɔfɛn si dɔn k'u bolo dayɔrɔ ni u bolo bilayɔrɔ dɔn ko kuma na jamana ɲɛmɔgɔw ka sigi a kan k'a fɔ olu na sariya senw bɛɛ lajɛlen taama walasa ka kiiri ni wɔyɔ ta k'u sɛgɛrɛ jango jamana in bɛ se ka kɛ kiiriko jamana ye jamana in bɛ se ka kɛ jamana ye jamana min ni maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen hakilina bɛ se ka ta ni k'a don ba la hali bi le soir de Bamako ka fɔ la ka sanga ni M5 RFP mɔgɔw u ka nin lajɛ in ye dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ min kɔni ye M5 RFP u ye jateminɛw kɛ k'a fɔ olu kɔni kɛra kɛrɛfɛden ye nin ko in na n'o ye gouvernement kura sigili ye o kɔfɛ tuguni ni maa bɛ se ka min kɔni to i hakilina bakurunba la o ye k'a fɔ kunnafoni lajɛ in kun fila t'a la kun kelen dɔrɔn min ye M5 RFP baara minnu kɛra hakilina minnu b'a la ka sanga ni transition ko ye u b'a fɛ k'o de fɔ malidenw ye bawo ko kunnafoni caman bɛ k'a jira k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ka sanga ni transition ye min ye M5 RFP ye k'u ka fɔlenw b'a la u ka kɛlenw b'a la professeur Kokala Mayiga ale kɔni y'a yira k'a fɔ min ye olu ka nin jɛkuluba in ye olu sigilen tɛna to k'u bolo da u sen k'a bada u bɛna wulikajɔw ta hakaja n'a bɛ kɛ sariya wulikajɔw ye walasa malidenw ka kɛlɛ a kana se ka ta ni k'a kɛ jɔnforona kɛlɛ ye cogo min na o kɔfɛ tuguni a y'a yira k'a fɔ sɔrɔdasi minnu ni olu ye fanga dafiri u kɔni ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka M5 RFP senkɔrɔma cɛ baara o baara ni a kɛra ka sanga ni faraɲɔgɔn fanga cokoli ye M5 RFP sema ye a la M5 RFP dama don a la o kumana kunnafonidilaw k'a cari i n'a fɔ a ka d'u ye k'a cari cogo min na malidenw bɛɛ ka bɔ a kalama diɲɛma ka bɔ a kalama k'a fɔ baara o baara n'a bɛ ka kɛ transition kɔnɔ an filɛ waati min na i ko sisan min ye M5 RFP olu tɛ kan ka u yɛrɛ ye a kɔnɔ abada min ye le soir de Bamako tɛmɛnen kɔfɛ i ka dɔn kunnafonidiso wɛrɛ fana bɛ yen tuguni ka sanga ni M5 RFP ka lajɛ min ni o de kɛra dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na n'a bɛ fɔ ale ma ko journal l'indépendant ka ɲɛbilaw la olu y'a yira k'a fɔ maliden kelen si tɛ yen nɔ min ni mana bɛna biri o ɲɛ na ko Choguel Kokala Mayiga de ye nin fɔ M5 RFP ka kunnafoni lajɛ min ni o kɛra dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na hali bi journal l'indépendant ka fɔ la u kɔni y'a yira k'a fɔ M5 RFP bɛ ka laɲini camanba de kɛ
ani ka se ka kangari caman ba de da ka sanga ni u jɔyɔrɔ ye ngalon min bɛ ka ta ka da u la yebalifɔ min bɛ ka ta ka da u la k'a fɔ u ye nin kɛ walima u ye nin fɔ o kumana ko waati dɔ sen bɛ sa u ka bɔ k'u dan dɔgɔla dantigɛli kɛ jango a bɛ se ka dɔn cogoya min na u ta fa kɛta de u ta fa fɔta ye min ye journal l'indépendant ka fɔ la a laɲininen don CEDEAO fɛ k'a fɔ min ye CNSP jɛkulu ye ko a kan ka tan k'a yɛrɛ kɛ nka kɛnɛ ka yen nɔ min ye M5 RFP mɔgɔw ye u kɔni y'a yira k'a fɔ ko in bɛ ɲini ka kɛ nɛmuruba ye a bɛ ɲini ka bɔ maliko la ni ka kɛ jɔnforoko ye bawo gouvernement kura min sigira hali n'o y'a sɔrɔ olu tɛ k'u yɛrɛ ye a kɔnɔ min ye minisiriso nguloma 4 sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛ k'o ta lakana b'o la jamana kɔnɔna lakana b'o la min ye marabolo cɛmabɔli minisiriso ye o b'o la hakaja ka taa se malidenw ni ɲɔgɔn kanfɔ ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ani malidenw bɛ se ka ɲɔgɔn kanfɔ cogo min na o minisiriso bɛ o la kɛnɛ ka yen nɔ journal l'indépendant mɔgɔw ka fɔ la min ye imam Umar Jara ye ale ye kɔrɔfɔta a y'a yira ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ min ye CNSP u tun kun ye hakilila falenfalen dɔ kɛ ni olu ye k'a jira k'a fɔ min ye gouvernement ye o bɛ di M5 RFP ma nka transition ɲɛmɔgɔya ani jɔyɔrɔ damadɔ o bɛ segin ayiwa sɔrɔdasiw ma jateminɛw nana ye k'a fɔ bɛɛ kɔfɛ min ye M5 RFP ye a hakililama ta wa a fana ka maama ta ni ka don transition kɔnɔna na M5 RFP fana ye bolodengɔni ɲɛsin ko wɛrɛ ma tuguni a bɛ fɔ min ma nanzarakan na ko charte de la transition ni o ye faranjɔrɔ fanga yɛrɛ bɛ ka mara ni sariya sen ni baarabodalen minnu ye u y'a yira k'a fɔ malidenw ye bɛnkan min kɛ ka sanga ni transition ko ye o bɛnkan kɔnɔ kumaw bɛɛ lajɛlen ma labato a ɲɛma bawo siɲɛ fɔlɔ min na ni u ye kulolasɔmi kɛ ka sanga ni charte de la transition ye olu ye kuma dɔw mɛn a kɔnɔ kuma minnu ni olu ma fɔ malidenw ka ɲɔgɔn kanfɔ yɛrɛ kɛnɛ ka fiyewu nin kɔni b'a jira journal l'indépendant mɔgɔw ka fɔ la min ye mouvement du 5 juin n'o ye M5 RFP u hakili kɔni t'a la k'a fɔ u bɛna dan nin yɔrɔ in na walasa min ye u ka hakɛw ani u ka kɛlɛ kun ye a bɛ se ka lase a laseyɔrɔ la cogo min na hali bi ka sanga ni an ka jamana yɛrɛ fasiri gafe tigilamɔgɔw ka dakun ye ka daminɛ ntɛnɛn tɛmɛnen ka na bila kari in na ni dakun wɛrɛ bɛ yen nɔ ni an ka jamana kunnafoni sɛbɛnnaw ye tomi k'a kan kosɛbɛ o ye ka sanga ni an ka jamana yɛrɛ furanjɔrɔ fangako ye kunnafonidiso damadɔ bɛ yen nɔ transition ko yɛrɛ kunkan olu ye sɛbɛnni k'a kan an b'a daminɛ min na o ye journal Le Point ka sanga ni transition ye olu y'a yira k'a fɔ baarakolo girinmanbaw de bɛ an ka furanjɔrɔ fanga mɔgɔw bolo o kɔfɛ min ye gouvernement de transition min ni o de sigira sen kan nin ye u bɛna baara camanba de kɛ minisirikuntigi Mokhtar Wane k'a kɔni ka sigi a kan k'a fɔ baaraba de b'a bolo Le Point mɔgɔw ka walawalali la u y'a yira k'a fɔ gouvernement de transition min sigilen filɛ nin min ye jigiyaw ye ko maa bɛ se k'a fɔ a ma tiɲɛ pewu kabiri octobre kalo tile 5 Mali ye gouvernement de transition kura sɔrɔ o ɲɛma colonel major Pandaw gouvernement min sigira minisiri 25 baarakolo girin min bɛ u bolo o de ye k'a fɔ kɛlɛbolo kelen o kelen n'o kɔni de bɛ Mali kunkan walasa Mali ka jɔ a sen fila kan u bɛna o kɛlɛbolow de ta san 7 jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga yɔrɔ minnu ni olu jɛngɛna yɔrɔ minnu ni olu dafirila yɔrɔ minnu ni olu ko yɛrɛ tun bɛ ɲini ka dabila pewu nin jɛkulu kura sigilen u bɛna u bolo de di ɲɔgɔn ma walasa malidenw sigin bɛ ka Mali kura min kɔnɔ a Mali kura bɛ se ka bɔ da la ni k'a ye kɛwalew fana na hali bi journal Le Point ka fɔ la ni sinsin yɔrɔ bɛ an ka transition ɲɛmɔgɔw la u kan ka sinsin kɛ fɛn min kan ni maliden cɛman ni maliden musoman bɛɛ sigilen bɛ k'o wulikajɔw makɔnɔ o ye yuruku min bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na yuruku kɛlɛli an bɛ don minɛ ko bi maa kɔni bɛ se k'a fɔ transition tile damadɔ in kɔni bɛ ka jigiya camanba de yelen mɛnɛ maliyɛnw ɲɛkɔrɔ ka sanga ni journal Le Point ka fɔ ye jɛkulu min n'an bɛ se k'a fɔ kiiriso kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a bɛ fɔ ale ma nanzarakan na ko pôle économique et financier olu ye wulikajɔ kɛ tile 2 in na ka se ka yugubali kɛ o yugubali senfɛ min ye an ka jamana foroba cakɛda ɲɛmɔgɔ caman ye olu minɛna ni ka u ɲɛmadogo walasa sɛgɛsɛgɛli ka se ka boli u kan foroba nafolo min bɛ u nɔ na u bɛ se ka a bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan cogo min na o yugubali min ni o kɛra ni bolodikɔni ɲɛsira
ma ɲɛma dɔw ma ni ka tila ka laban k'olu minɛ k'u datugu o yɛlɛma min ni o kɛra ni maliyɛnw ɲɛ dara o kan ko maa bɛ se k'a fɔ yuruguyurugu kɛlɛli a bɛ ka farikolo ta an ka jamana kɔnɔ journal Le Point ka fɔ la a ko maliden sigiyɔrɔma caman de bɛ yen minnu ni olu haminanko ye yuruguyurugu kɛlɛli ye nka min bɛ yen ni maa bɛ se ka jɔrɔnako ta o la o de ye k'a fɔ a caman bɛ yen a wulikajɔw bɛ daminɛ nka kɔfɛ a bɛ tila ka laban i n'a fɔ jɛgɛku fura journal Le Sphinx ale fana ye tomi kɛ transition ka baara bolodacogo kan ka daminɛ ntɛnɛn tɛmɛnen ka n'a bila kari in na journal Le Sphinx ka fɔ la min ye Mokhtar Wane ye i ka dɔn waati min na journal Le Point kɔni bɛ ka jigisigi sɔrɔ ka sanga ni gouvernement kura in ye journal Le Sphinx kɔni y'a jira k'a fɔ olu jigi sigilen tɛ a ko la olu kɔni ɲɛ bɛ fɛn min na o ye ka bɔ furanjɔrɔ fanga na ka taa i sen fila cun janfa kɔlɔ kɔnɔ journal Le Sphinx mɔgɔ ka fɔ la hali n'o y'a sɔrɔ jigiyaw ma mɛn ka yanga o malidenw de ka ca minnu ni olu kɔni bɛ k'a ye diɲɛ don o don waleyaw bɛ ka ta transition tile kɔrɔ n'an bɛ se k'a jate i n'a fɔ janfa walew ka sanga ni journal Le Sphinx ka fɔ la olu y'a jira walima an bɛ se k'a fɔ olu y'u ka ɲɛbila kɛ ni ɲininkali damadɔw ye min b'a jira olu la k'a fɔ transition gouvernement min sigilen filɛ nin ye maa tɛ se ka i jigi da u kan ɲininkaliw ye jumɛn ye Le Sphinx ye ɲininkali min kɛ a ko fɔlɔ yala maa bɛ se ka sɔrɔ ni musaka minisiriso ta k'a kalifa mɔgɔ ma min ma deli k'a baara ɲɔgɔnko kɛ wa filanan yala maa bɛ se ka jamana foroba baara minisiriso ta k'a kalifa maa ma min fana ma deli k'o ɲɔgɔnna minisiriso walima o ɲɔgɔnna jɔyɔrɔ walima o dɔnniya n'o kalan tɛ mɔgɔ min na wa o kɔfɛ tuguni yala maa bɛ se ka jamana ta jamana min bɛ degun ni gɛlɛya kɔnɔ an bɛ waati min ko sisan k'o kalifa mɔgɔ kuraw ma minnu ni olu kɔni ma u tɛgɛ ma ko k'a jɛ ayiwa jamana in yɛrɛ labaarako ni jamana in yɛrɛ marako la journal Le Sphinx ka fɔ la tiɲɛ yɛrɛ la olu kɔni jigi tɛ nin gouvernement in kan k'a fɔ a bɛna se ka malidenw ka kɛlɛ lase a laseyɔrɔ la n'o ye mali kura ye mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ ka gouvernement kura lagosi Le Sphinx ka fɔ la u bɛ ka gouvernement kura in lagosi ni dalilu minnu ye ko a dalilu kolo ka girin wa masala jɔlenw fana don a ko a maa fɔlɔ min ye minisiri kuntigi ye n'o ye Mokhtar Wane mɔgɔ camanw de y'a jira k'a fɔ olu tɛ k'u yɛrɛ ye Mokhtar Wane ka sugantili kɔnɔna na o kɔfɛ tuguni n'i ye Mokhtar Wane yɛrɛ ta k'a lajɛ malidenw hakili bɛ yɛlɛmaba ni mali kura min na o mɔgɔ tɛ Mokhtar Wane ye Le Sphinx mɔgɔ ka fɔ la hali bi Sphinx ye ko tɔ yɛrɛ tɔ tindi k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ M5 RFP mɔgɔw kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'a jira k'a fɔ min ye minisiri kuntigiya jɔyɔrɔ in ye olu de tun kun n'a ka kan maa bɛ se k'a fɔ a danaya tun kun ka kan ka d'u ma wa u n'a jɔyɔrɔ in fana kun ka kan bawo nin de tun bɛna kɛ sababu ye min ye M5 RFP fɛn min bɛ u kun n'u kan cɛ malidenw ka se k'o dɔn wa u ta n'u bila o bɛɛ de tun bɛ minisiri kuntigiya jɔyɔrɔ in na hali bi ka sanga ni furanjɔrɔ fanga kunkanko kibaaraw ye journal Le Soir de Bamako ye tomi kɛ min kan o ye dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na min ye an ka musolakaw ye olu ye wuli ka jɔ kɛ ka taa an ka minisiri kuntigi kumaɲɔgɔnya k'a jira k'a fɔ gouvernement kura kɔni sigira nka olu jɔnna u niyɔrɔ la u ye dalilu kɛ min ye o ye décembre kalo tile 18 san 2015 an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya sen dɔ ta min bɛ musolakaw ka koɲɛ ta k'a don ba la n'o ye ka jɔyɔrɔ di musolakaw ma gouvernement kura min ni o de sigira mɔgɔ 25 musow y'a jira k'a fɔ muso 4 de bɛ gouvernement kura in kɔnɔ o muso 4 tiɲɛ yɛrɛ la u kɔni o hakɛ ka dɔgɔ Le Soir de Bamako ka ɲɛfɔli la ka sanga ni musolaka ninnu ka wuli ka jɔw ye u y'a jira k'a fɔ alamisado sɔgɔmada fɛ musolakaw wulila ni ka se an ka jamana minisiri kuntigi ma nin kɔni ye ŋaniya yira de olu fɛ u dabaliya banna a n'u dusukun tɔɔrɔlen ka sanga ni muso hakɛ min ni o de sugantira gouvernement kɔnɔna na u ka nin wuli ka jɔ in sen fɛ Soir de Bamako ka ɲɛfɔla musolakaw b'a fɛ k'a jira transition ma ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ u ye sariya sen dɔ sɔsɔ n'a bɛ fɔ ale ma ko loi numéro 2015-052 min taara décembre kalo tile 18 san 2015 o sariya sen o bɛ musolakaw ka koɲɛw ta ni k'a don ba la
jɔyɔrɔ minnu ni u b'an ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ bolodengɔni sin jɔyɔrɔw hakaja ka taa se ayiwa kalafili jɔyɔrɔw ma ko musow ni jɔyɔrɔ ka kan ka sanga ni sariya sen ye ɲɔngunbɛyɔrɔ min b'an ka jamana faaba kɔnɔ n'a bɛ fɔ ale ma ko centre Awa Keita ale bi le soir de Bamako ka ɲɛfɔla musow ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye de fɔlɔ u ye foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin jɛkulu kura mɔgɔw sugantili ma u labanna tuguni u hakilina de senfɛ k'a jira k'a fɔ u ka dɛmɛ an'u ka kɔkɔrɔmadon bɛɛ transition mɔgɔw ye u bɛna bila minɛ min kɔnɔ u seko n'u dama yira an'u ka hakilina n'u ka dɛmɛ min ye u n'a ta ni ka transition mɔgɔw sɛgɛrɛ nka u n'a ta bɛɛ nka min bɛ kɔrɔfɔ kɔnɔ soir de Bamako ka fɔ la muso 4 gouvernement kɔnɔ min ye mɔgɔ 25 ye n'i y'a jate 100 o 100 i ka dɔ sara 16 o de ye musolakaw ta ye u dun y'a yira k'a fɔ sariya sen min bɛ olu ka koɲɛ kunna o y'a yira k'a fɔ 100 o 100 30 ɲɔgɔn na o jɔyɔrɔ de kan ka di musolakaw ma o kumana u y'a ɲini jamana transition ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ don delima a n'a nɔgɔni fɛ ka se ka ko dɔw sigi sen ka joona walasa fili min ni u filɛ k'a kɛ sariya in kɔnɔ a fili ka se ka lakile a kana se ka kɛ yɔrɔ janfɛ fɛn ye an bɛ segin ka na hali bi ka sanga ni an ka jamana yɛrɛ dɔgɔkun kelen jamana fasiri gafew ka sɛbɛnnikɛlenw ye dakun minnu ni o ye jamana fasiri gafetigiw kɔni ka dabajiw an'u ka kalimu kɔni sɛbɛkɔrɔ nɔ an da bɛ ka se olu ma sisan an bɛ se dakun min ma o ye dakun 4nan ye ka sanga ni maa minnu ni olu tun kun minɛnen don n'o o ye fangakɔrɔ mɔgɔw ye hakilila jiginna min ye Musa Tɛnbine député ka taa se Dr Bubu Sise ma olu minɛni min kun kɛlen bɛ an ka fanga jasobaw fɛ olu bilala an bɛ waati min ko sisan o bilali min ni o de kɛra o fana kɛra dakun ye dakun min ni an ka jamana fasiri gafew u kɔni y'a sɛbɛkɔrɔ ɲɛgɛ journal l'indépendant an bɛ se k'a fɔ ale de y'i bolo bila a ji la fɔlɔ ka sanga ni u ka jumadon bɔli ye l'indépendant y'a jira k'a fɔ a bɛ se mɔgɔ 11 ɲɔgɔnna ma civil kunda politique mɔgɔ ale ni sɔrɔdasi kunda olu de tun kun minɛnen don CNSP jɛkulu ɲɛmɔgɔw fɛ kabiri an ka jamana kuntigi kɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale kɛlen kɔfɛ ka jɛ fanga kɔ l'indépendant labanna ka taa ɲɛfɛ ka tɛntɛnni kɛ k'a jira k'a fɔ civil ɲɛmɔgɔw ale ni sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ minnu ni olu tun kun minɛna coup d'état kɛlen kɔfɛ u labilala araba don octobre kalo tile 7 hali n'o y'a sɔrɔ a kɛra sufɛ waati min ni su yɛrɛ tun kɔrɔbayara kosɛbɛ ka sanga ni farafina tilebiyanfa tɔnba n'a bɛ fɔ ale ma ko CEDEAO olu ka laɲini ani u ka wajibiya ye an bɛ se k'a fɔ o kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ fana tun kun ye laɲini kɔni kɛ ni ka tila ka laban ka sɛbɛkɔrɔ sinsin k'a kan n'o ye diɲɛ selekana ni setigi jamanaw ka tɔnba ka taa se ayiwa min ye an ka jamana yɛrɛ cour suprême o procureur général ma an bɛ min fɔ aw ye o de ye k'a fɔ maa damadɔ kɔni bɛ yen hali n'o y'a sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen kɔni bilala mɔgɔ damadɔ kɔni bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ olu ka bilali tɛ yɔrɔ jan bilali ye u kɔni b'u ka so nka u bɛ bila kiiriso mɔgɔw ka bolo kan ni wulikajɔw walima ɲininkaliw mana kɛ k'u bɛ ta k'u sɛgɛrɛ don min na u ka na ka na kiiriso tigilamɔgɔw ka wele jaabi journal l'indépendant y'a jira k'a fɔ ale bɛ hakililajigin kɛ k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ ni mɔgɔ 11 minnu ni o ye marabakɔrɔw ye olu bilali min ni o de kɛlen filɛ nin ye a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ CEDEAO ye bagabaga kɛ o ye kelen ye diɲɛ selekana ni setigi jamanaw ka tɔn olu fana ye ladilikan ni kangari gɛlɛnw ta diɲɛ selekana ni tɔnba ka bolofara min bɛ n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ adamadenya hakɛw lapasali ma AMDH ka taa se CNDH ma ale ni Amnesty International u caman bɛ yen minnu ni olu jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka jira k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu ye fanga kɛ ka tɛmɛ n'olu minɛnen bɛ sɔrɔdasiw bolo u marakun tɛ u ka fɛɛrɛ kɛ ka se k'u labila walasa baara bolodalen minnu bɛ ka sigi sen ka don nataw la olu ka minɛni kana kɛ sababu ye ka kɛ kale a ko ɲɛna an bɛ min da u bɛɛ lajɛlen tulo kan nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ hali bi journal l'indépendant mɔgɔw ka fɔ la o de ye k'a fɔ CEDEAO ka ɲinifɛn n'u ka laɲini tɔ ye kelen pe o ye CNSP jɛkulu o bɛ se ka tan ni k'a yɛrɛkɛ cogo min na hali bi ka sanga ni o dakun kelen ye coyi journal le soir de Bamako ale fana ye tɛntɛli kɛ ka sanga ni nin dakun ye an filɛ ka dakun min kɔni ta nin ni o ye marabakɔrɔw olu bilali ye le soir de Bamako ka ɲɛbilaw la u y'a jira k'a fɔ coup d'état kɛlen kɔfɛ maa minnu ni olu tun kun minɛna
sɔrɔdasiw fɛ ko mɔgɔ kɔni bɛ se k'i hakilila tigɛ a kan ka fan filɛ waati min na i ko sisan min ye a mɔgɔ kofɔlen ninnu ye u bɛɛ lajɛlen bilala ko kɛcogo wɛrɛ tun kun tɛ a la a kun tɛ se ka kɛ kɛcogo wɛrɛ la ni nin tɛ n'o de ye ninnu bilali ye journal Le Soir de Bamako ka ɲɛfɔli la hali bi a y'a yira k'a fɔ o malidenw fana ka ca minnu ni olu nisɔndiyara ka sanga ni nin politiki mɔgɔ ani nin sɔrasi ɲɛmɔgɔ bilalen ninnu ye u y'a yira k'a fɔ laadalako la ni fanga jaso kɛra kuma o kuma a bɛ tuguni maa caman de minɛni o maa caman minnu ni o bɛ minɛ sɔrɔdasiw bɛ minɛ cogo min na politiki ɲɛmɔgɔw bɛ minɛ ten nka maa bɛ se k'a fɔ coup d'état min ni o de kɛra utikalo tile 18 don ko minnu ni olu de minɛna k'a waleya tun bɛ i n'a fɔ k'a daminɛ ayiwa tajuru sara b'a la kelen ayiwa filanan kiri damakɛɲɛbaliya ani ko ɲɛnawoloma fana kɛra mɔgɔ minɛtaw la journal in ka fɔ la ni o ye Le Soir de Bamako ye Soir de Bamako y'a yira k'a fɔ maliden caman ye u ka dabaliban jira mɔgɔ minnu ni olu yɛrɛ hakili tun b'a kan k'a fɔ olu ka kan ka minɛ k'olu bɛɛ lajɛlen sera ka kɛnɛ kɔrɔ u bɛɛ ye ba tigɛ k'a sɔrɔ jɔrɔnako walima bagabagako ma ta k'u sɛgɛrɛ Le Soir de Bamako ka ɲɛfɔli la hali bi min ye ninnu bilali ye ko maa bɛ se k'a fɔ nin bɛ kɛ sababu ye hali bi CEDEAO bɛ se ka ji k'a ka min nɔ ka dɔ fara hala ka ja ka dɔgɔkun damadɔ di hali bi an ka furanjɔrɔ fanga mɔgɔw ma walasa baara tɔ min ni o de bɛ kɔfɛ n'o y'u ka laɲini ye o bɛ se ka sabati a ɲɛma o laɲini tɛ dɔwɛrɛ min ye CNSP jɛkulu ye a bɛ se ka taa ni k'a yɛrɛkɛ cogo min na Nouvelle Horizon ale fana ye fila ta waleya in na ka sanga ni dakun in ye ni o de ye k'a fɔ maa minnu ni olu tun bɛ mara in na ka kɔrɔ olu bilali min kɛra sɔrɔdasiw fɛ Nouvelle Horizon ye dɔ fɔ a la Nouvelle Horizon ka bɔli la ka sanga ni jumadon ye u y'a yira k'a fɔ minnu bɛ yen ni olu tun kun minɛna i ka dɔn mɔgɔ damadɔ kɔni bɛ yen nɔ hali n'o y'a sɔrɔ u bɛɛ taara so Nouvelle Horizon seginna kan k'a fɔ Dr Boubou Cissé Musa Tembine ani Général Ibrahim Daïrou Dembélé ka taa se Général Mbemba Musa Keita ma olu kɔni bɛ to an ka kiiriso tigilamɔgɔw ka bolo kan ni maakɔrɔ minnu ni an ka jamanakuntigi kɔrɔ ka danaya tun kun bɛ u kan hali n'o y'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ jamana kɔ kan nin waati in na furakɛli la ko maakɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen labilala araba su k'a dugu jɛ alamisa la Nouvelle Horizon fana ye sinsin kɛ a kuma kan k'a kuma sɔnji la k'a fɔ CEDEAO nɔba bɛ ninnu bilali la ka taa se diɲɛ selikɛnɛ ni setigi jamanaw olu ka tɔn ma ale ni an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ wulikajɔ fana kɛra tɔnw fɛ minnu ni olu ka baara ɲɛsinnen bɛ adamadenya hakɛw lapasali ma maa minnu ni olu bilala a langulonmaw min ye Nouvelle Horizon ye olu ye tandɔgɔma kɛ min ye ministre kuntigi kɔrɔ Dr Boubou Cissé ale b'a la Assemblée nationale président n'o ye Musa Tembine ale b'a la généraliw Ibrahim Daïrou Dembélé Mbemba Musa Keita Umar Dan ka taa se Wan Kone Bukari Kojo Abdraman Babi Abdoulaye Koulibaly Moussaf Drabo ale ni colonel major Fagimba Kansai Nouvelle Horizon ye ninnu ka tandɔgɔmaw kɛ ka a sɛbɛntiya k'a fɔ ninnu bilala fɛn min ye les échos ye olu fana dadelen ma to ka sanga ni marabakɔrɔw bilali ye les échos kɔni y'a yira k'a fɔ fangakɔrɔ mɔgɔw bilali min kɔni kɛlen filɛ nin kɔni ye hakilina ɲumanba de ye min taara sɔrɔdasiw fɛ ka ɲɛsin CEDEAO ma u y'a yira u ka dantigɛliw kɔnɔna na k'a fɔ olu fana bɛ hakililajigi kɛ ka tila ka laban ka kɔrɔfɔ in sɔn ji la tuguni k'a fɔ ninnu bilali a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye CEDEAO ka wuli ka jɔ ye ka taa se min ye adamadenya hakɛw lafasali tɔn olu ka wuli ka jɔ ye o de kun nana cɛ ni ninnu bilali ye min ye les échos mɔɔw ye u y'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kuncɛtɔ min dɔgɔkun kura min daminɛtɔ filɛ o kuncɛtɔ n'ala ma baasi wɛrɛ kɛ fɛn min ye CEDEAO ɲɛmɔgɔ ale min ye Gana jamanakuntigi ye n'o ye Nana Akufo Addo a ka kan ka na tile kelen hakaja tile fila taama na an ka jamana faaba yɛrɛ kɔnɔna na ka sanga ni CEDEAO ka laɲini ani CEDEAO ka ɲinifɛnw ye hali bi fɔtaw bɛ se ka bɛn kelen ma cogo min na walasa don nataw la an ka jamana hakili bɛ basigi ni kolosuma min na o bɛ se ka sɔrɔ a ɲɛ 40 ma
an bɛ sɔrɔ ka dɔgɔkun fasiri gafe jɛmukan kuncɛ ni fatuli kunnafoni min ni a kɔni a bɔra ka bin a kunnafoni dalen maliden cɛman ani maliden musoman bɛɛ lajɛlen tulo ka kɛrɛnkɛrɛn ma ka sanga ni an ka jamana yɛrɛ kunnafonidilaw ye a kɛra i n'a fɔ gabakuru firila ndoro ma ji la bɛɛ lajɛlen de sumana bɛɛ lajɛlen de mankan dara an ka kunnafoni so min bɛ yen n'a bɛ fɔ ale ma ko studio tamani n'ale jabala ye Bamako ye olu ka kunnafoni so ɲɛmɔgɔ ni o ye Isa Fakaba Sisoko ye an dabama ye ale miniji dɔgɔya an bɛ dugawu don de kɛ Mali ani farafinna hakaja ka taa se diɲɛ seleke naani kunnafonidila bɛɛ lajɛlen ma olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'an dusukun kɛ kelen ye ka foli k'a ta ka ɲɛsin banbaatɔ somɔgɔw ma an bɛ dugawu don de kɛ yarabi ala k'a dayɔrɔ suma a y'an ko kiti min na ala k'o nɔgɔya a n'a bɛna taa jɛ min ma ala k'o nɔgɔya ala ka an yɛrɛw fana ɲɛ k'an ta don makɔnɔ nin bɛ dansigi dɔgɔkun jamana fasiri gafe la kababulon jabaraniso sanfɛ ka aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na aw ni ce a ka ɲamadali la a k'an bɛ dimanche wɛrɛ Sanufa madedo ubudenge sarafo sanuka baru kaji iyo sanuyo ini jar mangane sarafo ni jefi manga bubude sarafo sadu ni jefi manga iyo sadu igabara kadine sarafo gabaru kadi bubude sarafo sadu gabaru kadi